Bamako sigida filanan meri ye taama kɛ a ka sigida kalansow la ni o bɛ tali kɛ Bozo la, Bakaribugu, Buguba ale ni kalanso wɛrɛw la walasa ka se ka u ka lahalayaw dɔn. Sɔɔni an bɛna ɲɛfɔli caman k'aw ye o taama ninnu kan. I n'a fɔ aw caman b'a kalama cogo min na, kɔɲɔso ale ye furu yɛrɛ guloman dɔ ye. Hali n'o y'a sɔrɔ a kɛcogoyaw ka ca, kɔɲɔso laɲiniw ye kelen ye. Furuden fila olu ka se ka ɲɔgɔn dɔn. An bɛ na don waati min na ko sisan, kɔɲɔso lahalayaw olu b'a la ka yɛlɛma ka caman faamu a kan, ale ni silamɛya yɛrɛ bɛ min fɔ ka tɛmɛ ni a koɲɛw ye. Sɔɔni an bɛ na o walawala aw ye nin jɛmukan in kɔnɔ. Ninnu de ye bi kunnafoni ɲɛbilaw ye, dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye. An ka foli bɛ kurakuraya ka ɲɛsin aw ma, aw minnu sɔgɔlen don Advance TV ka bi arabadon novembre kalo tile 6 kunnafoniyaw kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. Walasa a ka sigida kalanso lahalayaw ka se ka olu dɔn, Bamako sigida filanan meri ye taama kɛ Bozo la, Bakaribugu, Buguba ale ni kin wɛrɛw la walasa ka se ka o kalanso kofɔlen ninnu lahalayaw dɔn. An ka kunnafonidila Isa Sise ale a taama kofɔlen jateminɛ u nɔfɛ. A ye min sɔrɔ ka di an ma, an k'o lajɛ. Sigida filanan délégation spéciale ka nin taama foroba lɔgɔliw kɛrɛfɛ, o sera ka kɛ sababu ye o foroba lɔgɔliw sera ka caman f'u ka gɛlɛyaw kan. Mairie ka mɔgɔw nalen ɲani nɔ bi sɔgɔmada na, a diyara an ye, a bɛnna ma, hakilina ɲuman no. An ye baarakɛminɛnw ko f'u ye minnu gɛlɛya bɛ an kan. O ye sɛbɛnnikɛ lan ye n'u b'a fɔ ma ko farasiw bamanankan na. O bɔlen kɔ yen fana tableauban caman tiɲɛlen bɛ an bolo yan nɔ, an y'o f'u ye. An'u ka an dɛmɛ ni wɔrɔ sanuya minɛnw ye walasa an bɛ se k'an ka wɔrɔ sanuya kosɛbɛ. Anw ka problème yɛrɛ ye min ye, o ye la construction de 3 classes second cycle. 3 classes, 7e, 8e, 9e. Ensuite, ni samiya nana, kuru bɛɛ bɛ fa ji la. N'a o sera ka ta ka bɔ an dala fɛnɛ, o y'an ka problème ye. Délégation ka nin hakilinan min siɲɛ fɔlɔ don sigida filanan na, Jara Bozola Cap directeur ye kosɛbɛ. Bɔli in kun ye jumɛn ye? Ka se ka na lajɛ école kɔnɔ année scolaire daminɛna cogo min, donc ka se k'o dɔn dekun mun bɛ kalanko taabolo kan, ka se k'o dekun bɛɛ lajɛlen dɔn, ka fɛsɛ, ka sigi ka kuma kɛ ni directeurw ye, ka sigi ka kuma kɛ ni CGS mɔgɔw ye, ka aussi DCAP k'o lamɛn yalasa taa ɲɛfɛ sigi ka kuma bada o bɛna sigi mɔgɔ da bɛ kalanko la, o bɛna sigi o jamakulu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Donc c'est vraiment des remerciements. Ka se k'a ɲini k'a dɔn lɔkɔlidenw bɛ kunbɛn lɔkɔli la cogo di, u bɛ kalan kɛ cogo di. Sigida filanan délégation spéciale y'a yira k'a fɔ o de y'olu ka nin bɔli kun ye foroba lɔkɔliw la. La délégation spéciale a entamé une visite dans les différents... Sigida filanan délégation spéciale ka nin bɔliw ka taa foroba lɔkɔliw la kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jateminɛ kɛ lɔkɔlita la an ka sigida bɛɛ la ani ka sigi ka fɔ kɛ ni lɔkɔli ɲɛmɔgɔw ye gɛlɛya minnu bɛ u kan olu dɔn. Du Cap de Bozola avec l'accompagnement du directeur de Cap. Ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin problème ninnu na walasa foroba lɔkɔliw bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ, jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa foroba lɔkɔliw bɛ se ka don ba la cogo min na. Nin tile naani tagama sigida filanan na, ale kun bɛ cɛ sini alamisa don novembre kalo tile 7 hippodrome na. A ka gɛlɛn kuma caman na, musolakaw olu ka se k'u ka baaradaw ale ni sɔkɔnɔ baaraw ka olu kalanso ɲɔgɔn na ka da waleya caman yɛrɛ kan. Hali n'o y'a sɔrɔ o waleya in ka gɛlɛn, musolaka dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na. Ka caman faamu o ko kan, an ka kunnafonidila Anatu Mayiga ale ni Mamadu Jalo olu ye ɲininiw kɛ. A ka gɛlɛn kuma caman na, i ka se k'i ka baaradaw ale ni dukɔnɔna baaraw ka olu kalanso ɲɔgɔn na. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn, dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu filaw bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la. I n'a fɔ ko bɛɛ fɛnɛ organisation ye k'a sigi ɲɔgɔn kan. A me wuli ni heure la, n bɛ n ka baara kɛ, ni mana tila n bɛ na voilà, i bɛ se k'a kɛ quoi. Bon ni ne ɲininka kuma dɔ la a bɛ jigin i kunna tellement que ko yɛrɛ bɛ caya i ma tuma min na, i b'a fɔ qu'est-ce que n tɛ baara jɔ o ka fisa ni nin bɛɛ ye. Mais bi na fɛnɛ ni bɛ baara la a bɛ fɛn caman datugu, an bɛɛ bɛ boli la fɛn dɔ de kosɔn, nafa dɔ de kama. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ, muso kan k'i jija ka se ka wulikajɔ caman sabati walasa ka nin baara kofɔlen ninnu kalanso ɲɔgɔn na.
muso a bɛ dépend i yɛrɛ de kɛcogo la i bɛ se k'i ka programme bɛrɛ bɛn i yɛrɛ ma sinon an bɛ yɔrɔ min na bi n'a fɔra k'i bɛ furu la ka tila ka taga baarakɛyɔrɔ la a gɛlɛya caman bɛ muso caman kan a bɛ kɛ sababu ye f'a bɛ don muso ka furu yɛrɛ la mais e min ye muso ye e de b'i cɛsiri k'i programmer ka se ka sokɔnɔta ɲɛnabɔ ka boli kana baarakɛyɔrɔ la mais fɛn min tɔgɔ ye sɛgɛn e muso e de bɛ sɛgɛn kosɛbɛ ka se k'i ka baaraw labɛn ale ni ka kumaɲɔgɔnya ɲuman sabati o bɛ se ka kɛ sababu ye i ka se k'i ka baaradaw ale ni dukɔnɔna baaraw kalanso ɲɔgɔn na mais diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bɛnkan ni fɛn bɛɛ ye quoi n'i bɛ ko kɛ ni a tigi bɛnna kan i bɛ se ka bɔ fɛn caman na quoi a tɛ gɛlɛya i bolo quoi parce que ni cɛ sɔnna i ka baara ma e de b'a jateminɛ i kan ka organiser cogo min na parce que i ye muso furulen i bɛ bɔ depuis sɔgɔma baarakɛla ni fo baarakɛla ka k'i bolo ou bien cɛ de bɛ se ka faamuya donc n'i bɔra sɔgɔma sisan minnu kan ka k'i kɔfɛ i k'olu ɲini k'olu dɔn quoi parce que furu fila ka gɛlɛn kojugu n'i bɛ duba yɛrɛ kɔnɔ o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye quoi duba kɔnɔna ni cɛ sɔnna fɛn dɔ bɛ yen nɔ o ka gɛlɛn kojugu fo mɔgɔ de ka k'i kɔ min bɛ tâche bɔ kɛ i kɔfɛ quoi sinon a ma nɔgɔn kojugu an ka masalaw sen fɛ mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko dukɔnɔdenw olu yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ sababu ye i ka se k'i ka baaradaw ale ni dukɔnɔna baaraw kalanso ɲɔgɔnna ka ɲɛ i n'a fɔ an y'a fɔ kunnafoni bakurunbaw la cogo min na furu ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a sen fɛ fɛn min ye waleya caman ye olu bɛ kɛ min yɛrɛ la jɔyɔrɔba bɛ kɔɲɔso bolo olu la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛcogoyaw ka ca ka bɛn ni siyaw ale ni taaboloya wɛrɛw ye furu senfɛ i b'a ye k'a fɔ furuɲɔgɔnma fila olu bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ kɔɲɔso de senfɛ an bɛ waati min na i ko sisan kɔɲɔso b'a la ka yakubaya ka taa fɛ wa fɛn min ye silamɛya diinɛ ye ale kɔni b'a laɲini kosɛbɛ Aissata Ba ale ni Mamadu Jalo olu bɛna walawalali kan ye kɔɲɔso yɛrɛ kun kan Mali la furu ye laada ko ye min kɛtogoya tɛ kelen ye siyaw la hali n'o y'a sɔrɔ kɔɲɔso ale bɛ don o siya ninnu fana caman na ale ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ye kalanbolo ye furudenw olu bolo ka fara o kan lafiya ani diyaɲɛ yɔrɔ don kɔɲɔso de kɔnɔ furumuso ale bɛ kalan ka kɛ denba ɲuman ye kɔɲɔso nafa dɔ ye muso ka don musoya kura kɔnɔ barisa i ba n'i fa olu b'i kalan n'i donna kɔɲɔso la mayɔmaga b'i kalan cɛ b'i kalan kɔɲɔso dɔw bi don k'a ban video kɛw ni sinapu ni fɛnw kama yɔrɔ nafa t'a la o yɔrɔ la fɛn minnu kan ka fɔ olu tɛ fɔ bilen minnu yɛrɛ bɛ sigi mɔgɔkɔrɔba kan ka sigi kɔɲɔmuso kɔrɔ ka ladilikan minnu fɔ sisan an bɛ kɔɲɔso kɛ kuma fɛn fɔ yɔrɔ ani futɛsi kɛ yɔrɔ nafa t'a la bilen quoi kɔɲɔso bɛ labɛn cɛ somaw fɛ furudenw olu ka lafiya kama maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bila u kɔrɔ n'o ye maɲabaga ye min bɛ furu gundo ɲɛfɔ u ye furu minɛko ɲuman kama kalanso de don an b'i la kalan cɛ bonya cogo la ani cɛ minɛ cogo ani buranw minɛ cogo ani cɛ balimaw minɛ cogo fɔlɔ an y'a ye an bangebagaw olu bɛ an bila sira cogo min anw bɛ taa o sira jɛlenw fɛ an bɛ tila ka nafa belebele y'a la mais bi anw yɛrɛ minnu bɛ sigi denmisɛnninw kɔrɔ ko k'u bila sira u t'anw yɛrɛ jate mɔgɔ ye kuma tɛ ka an lamɛn kɔɲɔso kuntala bɛ taa tile 3 fo tile 7 la silamɛ diinɛ yɛrɛ bɛ caman ɲɛfɔ o kan diinɛ na wajibi don kɔɲɔmuso yɛrɛ ka hakɛ don kɔɲɔso ka kɛ kɔɲɔso n'a mɛn kɛ kɔɲɔmuso ka hakɛ bɛɛ cɛ kana alikama b'a sara sariatigiw ye tile 7 fɔ npogotigi ta la a tile 7 kɔnɔ i bɛ muso kalan a tile 7 kɔnɔ e yɛrɛ ka so kɔnɔna laadaw ye min ye o hadamadenya ye i b'a kalan o la nin ka d'an ka mɔgɔw ye nin man d'an ka mɔgɔw ye parce que dunanw ɲɛkili ka bɔ a tɛ yeli kɛ a bɛ kalan o la n'o bɔra yen ani ala cɛ seliji kan ka taa cogo di seli kan ka kɛ cogo di e n'ale de bɛ so kɔnɔ yen i b'a kalan o la a tile 7 kɔnɔ fana i b'a sɔrɔ cɛ ni muso aw tin bi don ɲɔgɔn na kɔɲɔso bɛ an ka laadala kow ko fɔ a bɛ muso kalan cɛ ani burannakaw minɛtogo la nka sisan lakɔlɔsiw ye a jira k'a fɔ ko yɛlɛma donna kɔɲɔso ale kɛtogoya la minnu ni an ka laadaw tɛ taa tuguni
Faamuyaliko ɲuman k'o da ni fasiri in kan. An bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye min yɛrɛ la tournoi UFOA U17 san 2024 tako labanw na an ka samatasɛgɛw olu ma se ka sebaya sɔrɔ Senegal jamana ɲɛkɔrɔ min yɛrɛ kuncɛra 5-4 u gannen kɔ ɲɔgɔn na fɛn min ye Tirobi ye ale de sera ka u bɔ ɲɔgɔn na Kajatu Bagayogo ale bɛ segin ni an ye ni kunnafoniya ninnu kan. Farafina wano ka kɛnɛ sifina ka kuna kɛrɛnkɛrɛn farafina klebi yan fan fɛ n'an ko ma tournoi UFOA U17 n'a baaraw kun bɛ senna Senegalikaw fɛ a kuncɛli baaraw kɛra o de kun kɔnɔ Mali ale ni Senegal kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ in ta ka lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko Mali ale jɔsen kun ka ɲi kosɛbɛ ni final kofɔlen kɛnɛ kan ka d'a kan bɔko 4 Adama Jefila Jalo n'a ka cɛlu kun ye sebaga 4 sɔrɔ nka u ni maa min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Senegal ye u tun y'u ka trophée laban ta ale ka Mauritaniekaw fɛ a baara kun tɛna nɔgɔya. Nga dolantan daminɛ Mali jɔsen bɛ ɲɛ kosɛbɛ u bɛ cɛlu fɔlɔ sɔrɔ ka don sanga fɔlɔ kuma Seydou Dambele fɛ a bɛ ɲɛ kosɛbɛ Adama Jefila ka denmisɛnninw bolo u bɛna cɛlu filanan sɔrɔ ka don yan'an ka taa sɛngɛ lafiyɛbɔ la Bakari Sempara fɛ nka tako filanan baaraw daminɛni Mali ale bɛna ɲɛda yira maaw la maaw kuma sigi ni mun ye o la Senegal bɛna poyi ka b'u kɔfɛ ka cɛlu fila in bɛɛ jibɔn a bɛ juguya yɛrɛ tuguni ka d'a kan Senegal bɛna taa cɛlu sabanan sɔrɔ ka don Mali tɛna sikasigaw la kan mɛ ka d'a kan u bɛ taa cɛlu jibɔn ka kɛ 3-3 ye o la an b'a sɛnsɛn ka se ngɔyin na n'o ye séance de Tirobi o yɔrɔ la Mahamadu Traoré Mali fanfɛ ale ta tɛna ɲɛ o la Senegal b'a ka cɛlu 5 bɛɛ sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 5-4 ka taa Senegal kanu na n'o bɛ kɛ sababu ye ka Senegal kɛ ka jonjo in ta ka bila ka balan kɔnɔ n'a ye k'a fɔ ko Mali kɔni y'a ka qualification sɔrɔ ka taa wanaw ka kɛnɛ ba kan ni catégorie kunda Mali jɔsen ɲɛna kosɛbɛ fɛnɛ ni dolantan in kɔnɔ na dolantana wanaw ka kɛnɛ kan maa min kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye cɛlu kɔlɔsi la kunda o kɛra Lamine Senaba ye Mali cɛlu kɔlɔsibaga cɛlu warala ngara n'a ye cɛlu 5 sɔrɔ ka don tolon kofɔlen kɔnɔ na o kɛra Bakari Sempara ye maa min kɛra maa ye n'a ye maaw kunna wolo kosɛbɛ fo Senegal commentateur y'a da la ko Messi en tout cas Messi il est là ale bɛna kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ni tolon kofɔlen kɛnɛ kan n'an ko ma meilleur joueur ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya in de bɛ dan sigi anw ka bidon kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala k'an bɔ su la